Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nga foli bawe jawaraw anu sigi ɲɔgɔn aw bɛ diɲɛ fan o fan nga foli bawe aw balimamuso madame Ture Fuma Jawara de don. Ne de y'aw ka fondation Damangile Jawara, ne de y'a trésorière principale ye. Trésorière de ye aw ka wari marala, donc aw bɛ wari minnu ci anw de b'o o gérer. Donc nga foli baw ye ka taa diɲɛ aw bɛ diɲɛ fan o fan nga foli baw ye ka barika da aw ye fana. Aw ye contribution minnu kɛ ani aw ye donation minnu kɛ, c'est-à-dire aw ye wari minnu di a y'an dɛmɛ kosɛbɛ mémorial ni construction na. Mémorial nin kɔni a jɔra fɛn caman kɛra dɛ, nka caman fana tora. Bâtiment yɛrɛ birila ka ban, bâtiment birila, bâtiment jɔra, bâtiment jirila. Aw bɛɛ barika la parce que aw bɛɛ de ye nin contribution in kɛ pour que nin baara in ka se ka kɛ. An kɔni b'aw ka bila la yan nɔ, anw ne trésorière générale madame Ture Fuma Jawara an'an ka harɛ kuntigi o fana ka foli baw ye an'an ka président conseil d'administration président n'o ye Baba Jawara ye. O fana vraiment baara caman caman de bɛ an kunna, mais an sera ka caman kɛ halisa caman tora. Bon conseil d'administration ye mɔgɔ 15 de ye, olu de b'aw ka bila la ka se ka baara in kɛ pour que baara in ka se ka lase. An kɔni vraiment an b'aw fo halisa, an b'aw fo, an bɛ barika da aw ye. Aw ye caman kɛ, aw ye dɔnw kɛ, aw ye adhésion kɛ, k'aw ka cotisation sara, nka halisa welewelekan bɛ yen nɔ dɛ, a y'aw jija halisa. An bɛ fɛ aw ka dɔ fara aw ka dotation kan, aw ka dɔn ani aw ka cotisation kan. An bɛ welewelekan bila jawaraw bɛɛ ye, aw bɛ diɲɛ fan o fan a n'aw sigiɲɔgɔn, parce que jawaraw dɔrɔn tɛ, a n'aw sigiɲɔgɔn, aw ka jija. An kɔni an ye baara min daminɛ n'o ye mémorial Jawara Damangile Jawara jɔli ye, vraiment an b'a ɲini aw fɛ halisa aw k'aw jija. An mago b'aw ka dɛmɛ na, an mago b'aw ka dɛmɛ na, an mago b'aw ka dɛmɛ na. Baara in tɔ halisa a bɛ yen nɔ parce que portes kan ka don, carrelage aw yɛrɛ bɛ bâtiment